Mifa Production jabarani filɛbagaw aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo ka waleɲumandɔn dante foli min na bi tɛnɛ juillet kalo tile 15 san 2024 aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Hali bi an bɛ to an yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔ bakurubaya la an ka jamana minisiriw bɛ sigikafɔ min boloda araba o araba an yɛrɛ fɛ yan nɔ Kuluba n'a bɛ f'o ma ko conseil des ministres araba tɛmɛnen olu ye sigikafɔ boloda sigikafɔ min b'a yira k'a fɔ an ka senamatɔn minnu ka baara jɔlen don n'a bɛ f'o ma ko parti politique u y'a yira k'a fɔ olu ka baara bɛ se ka daminɛ kura ye an fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔ. Alamisa tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni CNT mɔgɔw ka sigikafɔ okumu kɔnɔna ye fɛn min anw ka minisiri min ɲɛsinnen don fintigilakaw ka ko ɲɛnabɔli ma n'a bɛ f'o ma ministre de la défense ni ale tɔgɔ ye Sadio Kamara ye a y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan min bɛ Mali ale ni IRIS cɛ ni o bɛnkan tɛgɛnɔ bila kɛra san 2003 la n'a a bɛ fɔ nanzarakan na ko 2003 o bɛnkan okumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛna kɛlɛkɛminɛn caman sɔrɔ o senfɛ. Ka kɛɲɛ ni sigikafɔba min kɛra État du Sahel mɔgɔw fɛ ɲaamɛ ni o ye Mali, Burkina ale ni Niger ye o hukumu kɔnɔna na tile 2 tɛmɛnen fɛn min ye o jamana 3 ka minisiri min ɲɛsinnen don kunnafoni diliw ko ɲɛnabɔli ma ni a bɛ f'o ma ko ministre de la communication olu jamana 3 minisiriw olu ye sigikafɔ boloda sigikafɔ min b'a yira bɛnkan min taara o sigikafɔ kɔnɔna na ɲaamɛ dugu kɔnɔ ko o bɛnkan ka sigi sen kan ani u y'a yira k'a fɔ u ka kunnafoni di siraw ka lakana kosɛbɛ ka ɲa. Hali bi an bɛ to an yɛrɛ fɛ yan nɔ Bamaliba kɔnɔ ka kɛɲɛ ni layidu timɛli ye juma tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2024 anw ka jamana maa ɲɛmaa colonel Assimi Goïta i n'a fɔ a kun y'a fɔ cogo min na ale bɔra ka groupe électrogène 10 o di anw ka jamana énergie maaw ma yalasa u bɛ se k'u boloma dɛmɛ n'a ye kuranko kɔlɔlɔw sira fɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna na anw ka jamana maa ɲɛmaa ka ciden ni ale bɛ wele monsieur Agibu Dambele ni ale ye conseiller spécial de la transition ye ale bɔra ka yira k'a fɔ ko jamana maa ɲɛmaa bɛ maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn u ka cɛsiri an'u ka muɲu na ka sabu kɛ jamana bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ sisan nɔ ni o ye tajiko kɔlɔlɔ ale ni kuran kɔlɔlɔ ye. Ni ne bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo ka waleɲumandɔn dante foli min na an b'a fɔ aw sɔgɔlen ka to an na sanga ani wagati an b'an ka dibila baarakɛlaw fo k'u waleɲumandɔn an b'a fɔ aw kan bɛn sanga wagati yɛrɛ la.